Wallahi. Eh, muso suma sɔrɔ damu de. Ouais, damu de. Non. Ni ça c'est ma vie hein. C'est ta vie. C'est ma vie wallahi. Non terikɛ ni kɔni. Wallahi ni kunu ta in tɛ kelen. Ni a falen don de. Eh, sabali. Wallahi an se ka bɛn. Eh, sabali. Ni. Eh. I da bɔ nin na quoi. Wallahi. Music. Diɲɛ tɛ so ye, bɛɛ ka taa ni dɔ ye, kanu kɛ wasoko ye, kaburu de yɛlɛla ye. Eh, luwanse. Eh, luwanse. Eh, luwanse. Ne ko luwanse, oyo. Wa n bɛna min f'i ɲɛna n'i cɛ a ti foyi la nɔ sɛba dunni firitiri logo a b'o de dilan a kasa bɛ dumuni na a bɛ k'an tɔɔrɔ i kɛlen don k'i cɛ a kɔnɔbara bɔnnen don ala t'a sen tabara a kɔnɔbara bɔ bolo a bɛ dumuni kɛ yan cogo min na a b'a kɛ ten. N'i tɛ sɛ don o t'anw nɔ ye an b'an ka sɛ don hali sini. Wa nin yɔrɔ ka bɔ bi ni nin yɔrɔ ma bɔ aw b'aw kula kana taa a bɛ taa ka bɔ so in kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ. Ka mun bɔ so wari la. Ka fu bɔ so wari la. An t'a bɔ bi. An k'an sigi an ka ko lajɛ. An t'a bɔ. A kana jɛnɛ a kɛrɛfɛ dɛ i b'a pousser dɔɔni. K'a mɛnɛ fo k'a sisi yɛlɛ fo toli. Mama. Eh mama. Mama kuma fɛ sa. Mama. Lamɛnbaa ne yɛrɛ kun mako b'e la. Ne kun mako b'i la. Nka komi nin waati in na n batoma bɛ so kɔnɔ a ti bɛn sisan. I y'a faamu. Ayi nin ye kabako de ye. A bɛ dɔn wa? Nin tigɛra kɔrɔ na m'a kɛ n ka na la. Ee o to i sa. Ne b'a dɔn ne b'e dɔn n'e ŋaniya ye min ye e cɛkɔrɔba e ye cɛkɔrɔba lankolonba de ye yan ne b'e dɔn ne b'e qualité bɛɛ dɔn. An sera yan. Ne ye tɛmɛna e cɛkɔrɔba ɲɔgɔnna caman de la luwanse Bamakɔ luwanse n'i y'a kɛ i bɛ fɛn bɛɛ y'i ɲɛ la o de kama i minɛcogo tɛ ne kamana gan. An sera yan. An tɛmɛna yen kan. Kana fɔ ma ko jogojugu sa. N ko mɔgɔ de b'i la mɛ ne mɔgɔ b'i la bɛɛ tɛ kojugu ye o. I mago bɛ ne la. Awɔ. Bon an b'a kɛ min ye ni n cɛ nana i mago b'i la i bɛna fan fila ye. Ayi o tɛ n dɛmɛ dɛ e ni ne. E ni ne. N bɛ fɛ a ka to an ni ɲɔgɔn cɛ gindo ye awɔ. Gindo ye. Awɔ. Pardon. Ça va, wala n sɛgɛnnenba de don. Awɔ kɛ ne ma f'i kan ka taa banque la bi yan. Oui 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 oui. N mɛnna trop ɲani ka n ka wari sɔrɔ. N mɛnna yɛrɛ de. N hakili bɛ ka wari la yan mɛ. Ah, i hakili b'a la? Hakili b'a la, n m'a d'i ma. Ah, ok, d'accord, d'accord. A bɛ diya n kojugu. Montre jari ya? Non, montre a diyara n ye trop walayi. Ayi, tigɛ minɛ. Nka bɛɛ bɛ ka kuma fɔ. N k'o don ne ma baro bɛ yan. Ne tɛmɛtɔ yan yɔrɔ la dɛ. Cɛkɔrɔba dɔ bɔtɔ misiri la dɛ. O de bɔra ka bin fasidɛgɛ kɔnɔ. Ya. Bi ni ma kɛ baasi ye dɛ. N nana ko n bɛna ɲa ma k'a lawuli dɛ. Ka ne dɔgɔya. K'i dɔgɔya? Awɔ k'ale binna k'o ye ne de nɔ ye ko parce que ko ne ye fini min don ko o diyara ale ye k'a bɛ taa ne ko cɛkɔrɔba ne se dɛ i bɔra ka bin i bɛ ka ne de filɛ ko ne ka fini don ta ma ɲi ko ne ka tafe siri kuma caman caman n ko n y'a don n y'a jɛ n k'ale de ka fini san. Cɛkɔrɔba ninnu ye jogo jugu. I b'a dɔn i jo b'a la trop walayi. I b'a dɔn sisan cɛkɔrɔba nin fana moi je comprends pas. Ko dɔ fana b'an ka du kɔnɔ. An ka dutigi. O cɛkɔrɔba in yɛrɛ han. Cɛkɔrɔba in i ye mun ka kuma fɔ ne ye? O ɲɛ tɛrɛ muso yɛrɛ de. An ka dutigi. Ko de ni nin bɛɛ jogo tɛ kelen ye. I b'a dɔn ni cɛkɔrɔba in han dutigi in. N'a ye npogotigi yɛrɛ ye surtout ni i plaqué don yan. Bien plaqué poitrine bien bombée. Han n'a ye kolan yɛrɛ y'i la ou jupe kunkurunin k'a b'a ka misi ta ka sira bila de. Ko nin fana bɔra ka bin fo k'a kunkolo turu ji la. Yɛlɛ min ka ne fa n ko fa bɛ la o. Walayi. Ah ça c'est ma chérie. I b'a kan. Ouais donc. I ɲɛnafin minɛ na. Walayi a kɛra fo man ye dɛ. I yɛrɛ ɲɛnafin ba de b'i ne walayi. E b'a dɔn c'est toi tu es l'amour de ma vie hein. Eh ni ko tɛ o don i ye kuma min fɔ a ma diya n ye dɛ. N kun diminen don i kɔrɔ mais sisan an dusu bɛ ka a bɛ ka labila dɔɔnin. Non attends tu sais que je t'aime beaucoup. Ah ni ko ten problème t'a la. Ah tu es l'unique hein. N y'a mɛn. Ça va quand même. Ça va. Wallahi, dans 2 jours là, il n'y a pas marché. J'ai calé mon fini, client à terre. Eh, il va falloir que je me à terre, là, tous les frères. Wallahi. S'il n'y a pas marché, a tɛ ɲa dɛ. Abdou, salam alaikum. Eh, wa alaikum salam. Maman, ça va? Ça va. Tu as bien dormi hier soir? N se ka si ka ɲɛ tuguni. Eh, maman. Isa ka sɔnja bɛ n kan, Isa bɛ si ka yala, a bɛ tilen ka yala, ka tila k'o fara boliba mɔgɔlankolon in ka manamanakan kan sɔgɔmada in na, n bɛ se ka si ka ɲɛ tuguni. Mama, boliba kɔni, boliba kunkoloba in, a bɛ maa bɛɛ tɔɔrɔ. Ni boliba bɛ bɔ siri la, sigiɲɔgɔn bɛɛ b'a dɔn. Hali ne ka client a b'u déranger. Mama, wallahi an k'o bɛɛ to Isa. Isa a bɛ so wa? Isa mɔgɔlankolon in to yen sa. Ne y'a fɔ e y'a ni Isa a man kan o ma, wallahi. Ni e y'a sɔnna ne la, wallahi ne y'a b'i furu. I ka manamanakan kun bɔ ne kɔ ma, e t'a dɔn ko ne ye muso furulen ye. Mama, wallahi e ni Isa muso man kan, i b'a sɔrɔ Mori bara a b'a Isa. Ayi, o tɛ se ka kɛ, ma furu bɛ kɛ furu kan. Mama, wallahi ne y'a b'i fɛ, ni i sɔnna ne la, ne y'a b'i furu. Ayi, o tɛ se ka kɛ. Eh mama, ne ko mama a jateminɛ sa, e k'i mun sa, han? I m'a dɔn e y'a forme mun lajɛ, e y'a ye tailleur muso ye mama. Wallahi mama, je vais te marier. An k'o bɛɛ ka ɲi sa, fini banna. Fini a tɔ a man ca, sɔɔni dɔrɔn i bɛna fini nɔfɛ mama. Mama, ne tɛ wari minɛ, ne tɛ foyi minɛ, ne b'i fɛ mama. Awɔ, ok, n y'a faamu, n bɛ taa ka na I kɔfɛ bɛ n taa bɛna ka fini na, n'Ala sɔnna. Eh mama, mama hɔrɔn muso, wallahi. Ni ne ma mama furu, wallahi fosi ma ye. Même ni tailleur so a bɛ feere, mama, je vais te marier. Ne tɛ muso min fɛ, n b'o di mama. Mama, sa kunkoloba in, n bɛ taa ni muso sugu ye. Duguba ma nɔgɔn, a bɛɛ ka fusa o jango so t'i bolo. E mana tilenni min sɔrɔ, dutigi fana Npogotigi, ça va? Kɔrɔ. Ah. Kan jumɛn bɛ yen? Ah, k'a fo ten koyi. Ko ka ɲi. Alhamdulilah. Bien. Ça va. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Boisson bɛ yan. Boisson a bɛ. Albustani den fila dama, Don Simon. Albusta. I b'a k'o den fila. Ani Don Simon. Awɔ, ayi, a kɛ Don Simon fila ye. Ah, ok. Don Simon. Ah, Don Simon kɔni a bɛ fɛ ka ban de. A filɛ sanfɛ sa, butigitigi e de t'a bilalen Ah, ne ya. Ɔn. Ah, ne y'a t'a tɔgɔ dɔn koyi. I b'a di ne ma, di ne ma dɔrɔn ne y'a ta ka bila butigi. Wallahi. Den fila. Ah, den O fila. den fila, den fila ye. A tila dɔɔni quoi. Ayiwa, ayiwa. An pressé don quoi. I jɔ n b'a m'a bila mana la ka Voilà, voilà, c'est bien, c'est bien. Oh, 200 don. Oh, voilà. A bɛ wari di ma. Ah, alhamdulilah. Eh, muso suma sɔrɔ damu don dɛ. Ouais, damu don dɛ. Non. Ni ça c'est ma vie hein. C'est ta vie. C'est ma vie wallahi. Non, terikɛ, nin kɔni. Wallahi ni kunu ta in tɛ kelen. Ni a falen don dɛ. Eh, sabali. Wallahi an se ka bɛn. Eh, sabali. Ni. Eh. I da bɔ nin na quoi. Wallahi. Ah? Cɛ, ni ma wala sa. Wallahi nin kɔni. Cɛ, i tɛ taa bɔ nin na sa. Belebele don koyi. A ka se ka bɛn wallahi. Ni n'a ka Fatima bɛ taa, ne y'a tɛ jɔrɔ. La ilaha illallah. Eh, muso suma sɔrɔ a damu don koyi. Nka Bamakɔ falen don dama dama dɔrɔn. U bɛ cɛw ta, u b'a balo, u b'a bila, u b'a ta. Wa porte à porte yɛrɛ bɛ sanga fɛnɛ la. U b'i porte porte yɛrɛ. Allahu akbar. Duguba ma nɔgɔn, a bɛɛ ka fusa o jango so t'i bolo. Kokɛ, Batoma bɛ kalan kan sisan dɛ. A timina ka di. Ee. Batoma ka kalanko in man di ne ye koyi. E kokɛ wala. N'i y'a dan ne yɛrɛ ma, fɛn b'a ka taa furu in na. A ka furu dɔrɔn de bɛ ne yɛrɛ lafiya. Mɔgɔ min ye nin bɛɛ sɔrɔ kalan na, an t'a to ka a timinadiya k'a tɔnin kɛ wa? Wagatiw yɛlɛmana koyi. Kokɛ tɛ se k'a faamu de. Ee, n ko maa t'i denmuso garder bilen koyi. Maa t'i denmuso mara a ka to i ka malo kan dɛ, a ka furu o dɔrɔn de bɛ ne yɛrɛ lafiya. Ee kokɛ, a tɛ Batoma ka kalan kɛ sa, a bɛ ka baara kɛ sisan ekɔli la dɛ. A dun ka furu dɛ. Waati mɔgɔ. Wa Diri. Ouais. A bɛ di? A ka ɲi. Eh, baasi t'i la kɔni? Alhamdulilah. Awa. E kuru bɛ Oh, ça c'est vieux mɔgɔ. Ni mɔgɔ ka. Payi! Ale don. Patron den nin tɛ maa ɲɛnama kisɛ kelen ye fiyewu. I bɛ mɔgɔ cogo di? I b'a dɔn. Aw fila bɛɛ y'a masuya kelen ye. Kɛnɛma. Cɛkɔrɔba in sa, jogojugu min ne la f'a bɔra ka bin fossé kɔnɔ bɔtɔ misiri la. Ɔhɔn, ne don. O de don kɛ mɔgɔlankolon ye. Ne bɛ lamɛn yan. Malankolon kelen bɛ se k'o mara mais malankolon fila. Kokɛ, ayiwa kumaden ba. Kokɛ, e m'a fɔ k'e mototigi de y'e fura. Moto? Sisan bɛɛ a filɛ ka fɔ ko e tora filɛli fɛ ko ka bin dingɛ kɔnɔ. K'e binna dingɛ kɔnɔ. Eh, ni min f'i ye. E kokɛ. Ni cɛw b'u ka kuma la, muso da don yɔrɔ tɛ. Ne ye cɛ kuma jumɛn ye? I ye kuma faamu wa? Ne de ko i k'i da bɔ a la. E sigi k'i ka baro kɛ. I y'a faamu? Ayiwa, a jɔ. N'i ye fɛn finma fɛn fɛn ye suru kɔ dibi la, a den don. Kɛnɛma aw fila b'a malakun. Nin jaabi nin jaabi n kana énervé jaabi. Bébé i bila kulu la sa e ko jumɛn? N ko a bɛ taa kɛnɛma de n tɛ n ka du ye kɛnɛma. Vieux mɔgɔ i tɛ i ka du wa ne fa bɛ n ka du sara koyi. An tɛ taa yɔrɔ si. N ka sira t'a la. Vieux mɔgɔ n bɛ fɛn fɔ dɛ. Ka mun fɔ? N bɛ fɛn fɔ dɛ e bɛ fɛn min dɔn ne bɛ fɛn min dɔn. Ah e ayi. Ɔhɔn. E Diri kɔni. Voilà. E Diri. Ah vieux mɔgɔ. Ah e nin foyi t'a la. N bɛ fɛn fɔ dɛ. Ayi ayi taa taa o to yen fɛn to yen. Ça c'est vieux mɔgɔ. Fɛn to yen. Vieux mɔgɔ. Voilà i bɛ tila ka na n bɛ te sɔngɔ d'i ma mɛ. Awɔ. Voilà n bɛ na kulu la quoi. Fɛn jumɛn wa? O ye fɛn jumɛn ye k'a b'o fɔ kɔkɛ ne y'i kuma se yɛrɛ ni kelen o ye fɛn jumɛn ye? Mɔgɔ jumɛn bɛ dugu in kɔnɔ min t'o fɛn ko in kalama? O ye mun fɛn ye? Bɛɛ b'o fɛn ko in kalama. Ɛɛ n bɛ min f'i ye Funɛ furumuso ɲuman de ye muso ye muso min a b'a dɔn pɛrɛ ni n bɔra nin ko in kalama n cɛ jogo la n cɛ jogo la a bɛ se ka joli bila n na k'a ko to Ala kama furu bonya. Kumaden banna. E ko kɛ. N'i y'o kɛ. Baara ko jumɛn bɛ nin na sisan sisan ko ne ye kumana k'a bɛ fɛn fɔ e y'i kuma cogo yɛlɛma sisan ko ni a ka ɲi sa ne a barokolonden ne yɛrɛ bɔra la. Ayiwa Diri bɛna ne sigi malo kɛnɛ kan koyi ne laban bɛ du in feere dɛ ka du feere a y'an bɛɛ ka taa aventure la sa ee ayi nka n bɛ solution sɔrɔ a la n bɛna ko ɲɛ dɔ sɔrɔ ko in na. Duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o jango so t'i bolo e mana kelen ni min sɔrɔ o dutigi fana b'o kɛ gɛrɛntɛ y'i bolo an bɛɛ bɛ débrouiller la kalo sara o fana tɛ bɛrɛ bɔ ɲininka ɲi min dabɔra nasɔngɔ kelen o bɛ bɔ. An sɔgɔma Boliba. Isa don wa? C'est-à-dire que maa i jɔlen tɛ yɔrɔ min na dɛ n'i y'i sigi a bɛ fɔ de k'i taara so ne yɛrɛ bolo n ko jinɛ dɔ de bɛ ka n wele n bɛ k'i ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ han ne de ma wele i kɔrɔ Isa e kan ka file de fiyɛ walasa a ka dɔn k'a fɔ i bɛ yɔrɔ min ne ko i muso a man ka ci f'i ye wa? Ayi. I musonin de bɔra kunun ka ne bɔrɔntɔ dɔgɔli tɛ dɔgɔli a ma min dan kan. Ne muso tɛ sɔn ma wa kana muso dɔgɔya dɛ musonin tɛ dɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ni muso ma mara ne b'a mara bari ko f'a k'a tɛgɛ dasi ne cɛkɔrɔbatɔ ɲɛ kan. Boliba n ka sabali kana muso dɔgɔya wa dunni yɛrɛ tɛ bere a n'a kuma caman don o don kuma caman da la. N'o don a tɛ si yan bi koyi aw b'aw kun n'a kala ta aw b'aw ka minɛnw ta a bɛ taa ka bɔ yan bi aw bɛ taa da la porte m'aw bila porte la i y'a faamu wa. Boliba e delila a ma s'o ma e delila. Delili ko t'a la koyi. E delila sa Boliba e delila sabali i bolo di dusu ma an t'a se fila tuguni. A tɛ se fila bilen. A tɛ se fila bilen. Wa n dɔgɔyali a dan ka kɛ nin. A dan bɛ kɛ nin i delila yɛrɛ de. Ayiwa n bɛ yafa i ma nin kelen in na nka Isa kɛ ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka ci dɔ f'i ye. Ee. DC Music. Diɲɛ tɛ so ye bi ka taa ni dɔ ye kanu kɛ waso ko ye kaburu de yɛlɛla ye.